ne balimaw bi an sigi kun ye mun ye i y'a faamuya b'a la min ye segukaw ye u taara ɲɔrɔn di sahel u tagali a wolola hɛrɛ la bonne nouvelle sɔrɔla i y'a faamuya b'a la segu cɛkɔrɔbaw ka wuli ka jɔ la dugutigila ka minnu taara buye fɛ yen nɔ nka cɛ buye sɔnna u ta ma an b'a an da don o la n'an bɔra yen nɔ i y'a faamuya b'a la jadisiw o bɛ ka marifa bila jadisiw bɛ ka u bɔnmɔsi di jadisiw bɛ ka taa u jigi kalifa alizeri la an bɛ an da don o la n'an bɔra yen nɔ i y'a faamuya b'a la min ye mali dutɛrɛnko ye dutɛrɛnko i y'a faamuya b'a la fantanw bɛ ka tɔɲɔ kosɛbɛ fantanw b'u ka dɔrɔmɛ 2 fara ɲɔgɔn kan n'u ka dɔrɔmɛ 3 ka taa du jɔlen bannen kɔfɛ u jigi sigilen kɔfɛ k'a fɔ k'u y'u ka avenir dilan u tɛna taa luwanse la tuguni dɔ bɛ wuli ka taa masin bila u ka du la k'a ci nin man ka kɛ i y'a faamuya b'a la Asimi fanga kɔnɔ parce que fantan ɲɛji u ka go ala ye kosɛbɛ fantan man ka kasi en tant que fantan bɛ kasi la jamana fɛn fɛn kɔnɔ a tɛ taa ɲɛ Asimi ka hakili to o yɔrɔ la fantanw kana kasi a tile la fantanw dusu kana tiɲɛ a tile la a ka jugu fanga ma a ka jugu jamana ma a ka hakili to o yɔrɔ la ne balimaw ɲɔrɔnkaw yanni n ka taa ɲɛfɛ Ziska Mete k'i fo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ ɲɔgɔn bolo ne balimaw segukaw u y'u ka samara don ka taa ɲɔrɔn di sahel ka taa fɔ buye ye ko président min bɛ an kun na olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye a ka to fanga la k'olu tɛ fɛ a ka fanga bila buye ko segukaw bɛ ko ko la ale b'o ko la fɛn fɛn de ye hɛrɛ ye ka ɲɛsin mali ma i y'a faamuya b'a la ale b'o ko la a bɛ mali dɛmɛ i y'a faamuya b'a la maliyɛndenw bɛ se ka lafiya cogo min na o b'a yira k'a fɔ buye sɔnna segu dugutigilaka n'a diinɛ ɲɛmɔgɔ mɔgɔ minnu bɛ wuli ka jɔ la i y'a faamuya b'a la sɔnna bɛɛ ta ma buye ye nin de fɔ a ka i y'a faamuya b'a la segu mɔgɔ minnu taara buye fɛ a y'u jaabi ni nin de ye a y'a yira segukaw la ko bɛ ko ko de la k'ale b'o ko la fɛn fɛn ka di u ye ale b'u dɛmɛ o la a ko n'u ka laɲini ye de Asimi ka to fanga la i y'a faamuya b'a la ni mali ka hɛrɛ b'a la ale bɛ segu diinɛ ɲɛmɔgɔw kɔ buye nin de fɔ o b'a yira k'a fɔ segu i y'a faamuya b'a la mɔgɔ minnu déplacera ka taa ɲɔgɔn a wolola hɛrɛ la parce que buye ko n'u bɛ ko de la ko ale b'o o la fɛn fɛn de ye mali ka hɛrɛ ye k'ale b'o o ɲini ka di maliyɛnw ma maliyɛndenw bɛ fɛn fɛn fɛ k'ale buye b'o fana fɛ o b'a yira k'a fɔ baara banna Asimi bɛ to fanga la ayiwa foyi tɛ se ka bɔ yen buye ko k'a bɛ segukaw kɔ buye ko k'a bɛ fɛ Asimi ka to fanga la buye ko Asimi nalen ni bi cɛ ko changement caman de kɛra ko yɛlɛma caman de kɛra alhamdulilayi rabbil alamin segukaw ka sɛgɛn ma kɛ fu ye o taara buye fɛ buye y'a yira o la k'a fɔ bɔn hakilina mun b'o la o hakilina ka di olu ye segu bɛ ko la ale bɛ o ko la parce que segu ye duguba de ye segu i y'a faamuya b'a la mɔgɔba caman de bɔra segu ye wa segu ye danbe jamana de ye segukaw bɛ ko de la ale buye b'o la segukaw bɛ fɛn fɛn fɛ ale buye fana b'o fɛ o b'a yira k'a fɔ segu cɛkɔrɔbaw taara ci min lase buye ma buye jɛra n'a ye a sɔnna n'a ye mali ka hɛrɛ ye fɛn fɛn de le bonheur de Mali le l'honneur de Mali ale b'o défend ala ka barika don buye la diinɛ ɲɛmɔgɔ min tɛ kuma fila dɔn diinɛ ɲɛmɔgɔ min tɛ politiki la diinɛ ɲɛmɔgɔ min tɛ fantanw ka impôt minɛ k'a dun diinɛ ɲɛmɔgɔ min bɛ wari bɔ a yɛrɛ kun ka don faso la o de ye buye ye a sarafu sarafa a ko k'a bɛ Asimi dɛmɛ ko Asimi ninnu nalen ni bi cɛ ko changement caman de yera baara caman de kɛra an b'a fɔ ko o ye ala tanu ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen ne balimaw a tellement k'an bɛ ka bunteli da jahadisiw kan tellement k'an bɛ ka kuncili da jahadisiw kan wallahi jahadisi ɲɛmɔgɔ fila o taara u jigi kalifa Alizeri la k'u ye marifa bila i y'a faamuya b'a la k'u tɛ kɛlɛ kɛ tuguni k'u tubira wa fɛn fɛn de i y'a faamuya b'a la hali u jɛɲɔgɔn ko n'u ma dɛsɛ k'u b'u bɛɛ bɔ jahadisiya la jahadisi ɲɛmɔgɔ fila i y'a faamuya b'a la kunnafoni ye min yira an na k'a fɔ k'u démissionnera marifa fɛn fɛn tun b'u bolo mobili fɛn fɛn tun b'u bolo bɔmu fɛn fɛn tun b'u bolo maramafɛn jugu fɛn fɛn tun b'u bolo u y'a bɛɛ cɛ i y'a faamuya b'a la jahadisi ɲɛmɔgɔ fila k'a bɛɛ cɛ u n'u ka fɛn jugu ka taa Alizeri kɔnɔ ka taa i y'a faamuya b'a la u di Alizeri président ma i y'a faamuya b'a la k'olu tun bɛ baara jugu min na k'u y'a bila u y'a sonsori u y'a ɲɔngiri
ne m'a fo aw ye an k'u t'a bila an k'u b'a fili de u m'a bila gansan dɛ i y'a faamuya bala o tun ye denmisɛnnin fɛn fɛn fabriqué k'u ka taa maliyɛnw faga an ka président y'u bɛɛ kun ci k'u bɛɛ dafara jadisi ɲɛmɔgɔ minnu tora Algérie kɔnɔ i y'a faamuya bala nin semaine kɔnɔ k'olu ye kɛlɛ sɔnsɔri k'olu ye kɛlɛ bila k'olu tɛ jadisiya kɛ tuguni u m'a bila gansan dɛ Mali ka kalan tɛ minɛn de bɛ an bolo an bɛ se ko la de jadisi fɛn fɛn mana wuli k'u bɛ taa maliyɛnw faga e tɛ bɔ a la ni buwa tile tun don u t'a bila no c'est à dire que ni se tun bɛ olu de ye ka tɛmɛ maliyɛnw kan bilahi nin jadisi ɲɛmɔgɔ ninnu tun t'a bila mais jadisi ɲɛmɔgɔ belebeleba fila min bɛ denmisɛnninw financer min bɛ maramafɛn di denmisɛnninw ma mɔgɔ minnu y'a faamuya b'a la n'u ka bon u ka ɲɛmɔgɔ babababaw a mɔgɔ fila o ye kɛlɛ jigin so k'olu tɛ jadisiya la bi u t'a la sini i y'a faamuya b'a la hali minɛnjugu minnu tun b'u bolo u n'a bɛɛ taara Algérie k'olu sen tɛ kɛlɛ la tuguni parce que n'u m'a bila u yɛrɛ fagatɔ don fura foyi t'a la n'u ma kɛlɛ in bila bilahi u yɛrɛ nin bɛ to a da fɛ parce que Mali tɛ blague tuguni o i y'a faamuya b'a la hali ɲinan n'a bɛ ka bɔ Algérie frontière la k'a bɛ don Mali territoire kɔnɔ an ɲɛ b'a la o se b'an ye bi a minɛn b'an bolo hali dumɔgɔ n'a bɛ ka bɔ Algérie ka don Mali territoire kɔnɔ Asimi sigilen bɛ Kuluba a ɲɛ b'a la e bɛ taa min e bɛ taa min n'Ala m'i da yɛrɛ faga sudenya kama e b'a bila o Algérie ɲɛmɔgɔ minnu y'a bila k'olu t'a la tuguni u dɛsɛra de o tɛ se fana a n'u m'a bila an b'u kun ci k'u dafara o tun bɛ mɔgɔ minnu financer olu bɛɛ banna o tun bɛ jugu minnu bila k'u ka taa maliyɛnw faga i y'a faamuya bala an bɛ k'u bɛɛ kun ci k'u bɛɛ dafara kɛnɛkan ko don ɲadimi de kɔnɔdimi tɛ nin kalo kɔnɔ ye jadisi mun faga a bɛ taa mɔgɔ 90 la jɔn de ye perdant ye jɔn de bɛ ka ban olu de bɛ ka ban c'est pour ça que jadisiw ka ɲɛmɔgɔw olu y'u sen bɔ a la jadisiw ka ɲɛmɔgɔ mana bila o b'a jira ko kɛlɛ banna jadisiko kɛlɛ yɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ tuguni bandi misɛnmaninw de bɛ yen e mana sa kunkolo tigɛ a tɔ tora jurukisɛ de nafa t'a tɔ la o de bɛ ka kɛ sisan ɲɛmɔgɔ bɛ ka taa u jigi kalifa Algérie la ka tila k'u bolo da kuranɛ kan k'olu tɛ kɛlɛ kɛ tuguni u tɛ mɔgɔ faga tuguni u tɛ bin mɔgɔ kan tuguni i y'a faamuya b'a la olu bɛ tubi de ka yɛlɛma misiri kɔnɔ k'u ta kɛ alabato ye ni nin président in tun mana Mali kɔnɔ bilahi molobaliya tun tɛ bɔ anw da la bilahi ni Asimi ninnu tun mana Mali kɔnɔ walahi Mali tun tɛ se ka danbe kɔnɔ an ye kɛlɛ min kɛ Ala y'a dɔn an ye an bɛ sira min ka sira jɛlen don an bɛ sira min ka walahi Ala ka sira don o de la Ala ye anw ka kɛlɛ wolo hɛrɛ la o hɛrɛ ye jɔn ye Asimi an ye sɛgɛn fɛn fɛn kɛ Ala y'a dɔn an ye ni Asimi tun mana Mali tun tɛ se ka danbe kɔnɔ jadisi ɲɛmɔgɔ de bɛ ka marifa bila bi jadisi ɲɛmɔgɔ de bɛ ka boli bi ka taa kalifa Algériens na o b'a jira k'a fɔ ko Mali bɛ se ko la bi puissance bɛ yen kɛlɛkɛminɛnw b'an bolo a bɛɛ bɛ yen molobaliyaw tɛ k'an na tuguni an ye nin fɔ yan i bɛ lagasa dɔw de sigilen ye i y'a faamuya b'a la moti maraw la telefɔni b'u bolo jadisiw bɛ nin dugu in na o tuma an ka avion bɛ min avion minnu tun fɔra olu bɛ min non kɛlɛ tɛ kɛ ten sa a y'a kɛ Ala kama aw ka faso in bonya aw ko an ka sɔrɔsiw bonya walahi i y'a faamuya b'a la dɔw tɛmɛna Mali kɔnɔ jadisiw tun bɛ mɔgɔw faga fo ka tila k'u biɲɛ bɔ i y'a faamuya b'a la ka yaala n'a ye o kɛra o jadisiw tun bɛ taa dugu jeni ka une semaine kɛ yen o tɛ bɔ o dugu kɔnɔ foyi tɛ se k'u sɔrɔ mais bi ni ne ye video mani dɔw sigilen ye moti mara la nin dugu in ta kɛra dɛ perew dɛ piri a ma fɔ ko nin kɛlɛ bɛ ban tile kelen o a ma fɔ k'a bɛ ban tile fila mais caman de bɛ ka bɔ a la en tant que caman bɛ ka bɔ a la a laban a bɛ ban pewu ne yɛrɛ ye video mani dɔw sigilen ye moti mara la k'a kɛ komi kunu ma kɛ olu ɲɛna kunu mɔgɔ tun tɛ se ka bɔ Moti ka taa Sevare mɔgɔ tun tɛ se ka bɔ Sevare y'a faamuya b'a la ka taa San bɛɛ tun b'i ka so duguw tun bɛ jeni mɔgɔw c'est à dire que u tun bɛ jadisiw tun bɛ population faga fo bɛ tila k'u biɲɛ bɔ k'u biɲɛ ɲimi ka tila k'a filmer k'a jira nin bɛɛ tun bɛ kɛ o bɛɛ ma ban bi yan fula ni dɔgɔnɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛɛ ma ban an bɛ nin fanga in kɔ an ka danaya b'u kan u nana maliyɛndenw ka basigi de kama u nana maliyɛndenw ka lafiya de kama wa u b'a sira kan u bɛ ka baara fana kɛ mais c'est comme ça bilahi fisun wale sira ye jahanama de
Fo i ma Mali vidéo manu to ko ni ta ɲini ni i y'a faamuya b'a la fisiru waleya tɛ ni ne ye mɔgɔ dɔw ye k'olu bɛ moti mara kɔnɔ fo b'a fɔ ko Mali avion minnu sanna o ma deli ka se moti Mali avion minnu sanna o ma deli ka kisɛ jigin yan fɛ c'est décevant c'est décevant wallahi jigilatigɛ e ni fa ni ba cɛ bi ni kun ye kelen ye wa kun ni mɔgɔw tun bɛ faga duguw tun bɛ jeni muso kɔnɔmaw baganw nin bɛɛ tun bɛ faga i tun tɛ tile kelen kɛ n'i m'a mɛn ko dugu dɔ jɛna i tun tɛ tile kelen kɛ n'i m'a mɛn ko mɔgɔ ba yirika sara dɔw bɛ se ka kɛ u b'an ka mɔgɔw faga u bɛ tila ka taa o tɛ k'a kɛ jadisi ɲɛmɔgɔ olu yɛrɛ bɛ ka marifa bila bi ka don Alizeri kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ Alizeri de bɛ ka jadisi ninnu fabriquer jadisi ɲɛmɔgɔ tɛ se ka marifa bila k'ale bɛ taa yɛrɛ di Asimi ninnu ma jamais mais n'i y'a ye jadisiw bɛ k'u kunda Alizeri kan bi ka taa olu fɛ k'u ye kɛlɛ bila k'o tɛ don manamana ko la tuguni o bɔra Alizeri de o ni Alizeriw de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo sinon a tɛ se ka kɛ o Asimi min bɛ k'u bunte pour que u tɛ taa Asimi fɛ yen nɔ k'u ye kɛlɛ bila n'u taara yen nɔ an bɛ c'est-à-dire k'an b'u bisimila ka tila k'u kun ci k'u da faga k'u bɛɛ faga mais ɲɛ t'a la u bɛ ka taa Alizeri de bi marifa minnu tun b'u bolo mobili minnu tun b'u bolo bɔmu juguba minnu tun b'u bolo u bɛ ka taa n'a bɛɛ ye Alizeri i y'a faamuya b'a la k'olu tɛ kɛlɛ kɛ tuguni ala ka barika don Asimi na ewa u tɛ ka kɛlɛ bila gansan dɛ président jɔlen don u tɛ ka kɛlɛ bila gansan dɛ u ɲɛ bɛ c'est-à-dire que u ɲɛ bɛ fɛn de la a y'a lajɛ dɛ u ɲɛ bɛ fɛn minnu na a t'u to yen. Ancien combattant accompagné des chefs militaires réceptionne un nouveau lot de drones de type TBD à Gao. C'est là juste après 2 mois. C'est là juste 2 mois après. B'a la jɔ aw tulo b'a la ko nouveau lot tɛ dɔwɛrɛ avion caman de sanna i y'a faamuya b'a la drone caman de sanna nin kalo fana kɔnɔ ni ala ma fara an kan Asimi ka laɲini de maliyɛn kelen avion kelen maliyɛn kelen radar kelen maliyɛn kelen i y'a faamuya b'a la arafali kelen maliyɛn kelen satanden kelen cɛ in bɛ ka taa cogo min na a laban hali avion place tɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ i ɲɛ t'a la ko lo jiginna tuguni avion minɛn caman de nana tuguni jadisi ninnu tɛ k'a bila gansan dɛ bilahi n'u m'a bila u bɛ to c'est-à-dire que u bɛ to a da fɛ n'u m'a bila u tɛ bɔ a la ka na anw ka mɔgɔw faga ko e bɛ taa o banna Asimi tile la ka na ko e bɛ dimi don anw na ka taa ni sen fila ye o de tɛ kɛ tuguni c'est normal u b'a bila u t'a bila de u b'a fili de i tulo b'a la hali bi a bɛ k'a san minɛn jiginna tuguni minɛn caman sanna tuguni dɔw bɛ sira la ka na bilahi minɛnw bɛ ka san bi i y'a faamuya b'a la i bɛ fiɲɛ minɛ k'a bila cogo min na o minɛnw b'an bolo a b'a fiɲɛ minɛtɔ la a b'a ye fiɲɛ bilatɔ la a b'a ye minɛnw bɛ ka san bi i bɛ ka nɛnɛkili cogo min na ka fiɲɛ minɛ k'a bila minɛnw b'an bolo bi n ka cɛ fiɲɛ minɛtɔ la a b'a ye fiɲɛ bilatɔ la a b'a ye foyi tɛ se ka don a ɲinɛ ma nin de ye président ye ni ne ye mɔgɔ dɔw ye moti jamana la avion minnu sanna o ma nafa ɲa i bɛ k'a ka mara ka fisa ni bi ye c'est pour ça que ne tɛ jugu sago dɔw lamɛn quoi sinon a b'i dusu tiɲɛ de kunu dugu tun bɛ jeni mɔgɔ bayirika tun bɛ faga kanw tun bɛ jeni u bɛ tila k'an ka mɔgɔw faga k'u biɲɛ b'o kɔnɔ k'a ɲimi ka tila k'a filmer ka taa duguw jeni ka kalo kelen kɛ yen mɔgɔ tɛ se ka t'u bɔ yen o bɛ kɛ yan hali jahanama tɛ fisiruwale fɛ fisiruwale sara tɛ hali jahanama kɔnɔ maliyɛn mɔgɔ jugu de ka ca baara bɛ ka kɛ bi wa an bɛ nin fanga in kɔ en tant qu'an bɛ ka taa nin cogo la anw de bɛ sebagaya sɔrɔ olu de bɛ ban nin kɛlɛ a bɛ to anw ta la la question est là c'est que ça n bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na comment ça s'appelle anw ka ɲɛmɔgɔ Asimi n b'a fɔ Asimi fɛn dɔw bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ i jija o kana k'i tile la a man ɲi jamana ma a man ɲi fanga ma kana to fantanw ɲaji ka bɔ i ɲɛ na fantanw dusu kasilen bɛ yɔrɔ la ala ka hɛrɛ tɛ jigi ye i hakili to yɔrɔ la kosɛbɛ i b'i ka baara la i y'a faamuya b'a la Wage b'a ka baara la Sadio Kamara b'a ka baara la aw bɛɛ ka baara tacogo ka ɲi mais Zuzu ka yɔrɔ baara man ɲi Zuzu ka côté baara man ɲi ne ye n balimamuso dɔ sigilen ye i y'a faamuya b'a la a n'a cɛ i y'a faamuya b'a la ka maɲumatɔ ko sugu bɛɛ kɛ ka mobiliw boli ka wotorow pousser ka ji feere ka taa lɔgɔ ɲini ka so fitinin dɔ jɔ i y'a faamuya b'a la ko bɛ taa lafiya ye
o du dɔ taara bin olu kan i y'a faamuya dɔ taara o du ci ne ye o image ye n ye tile 3 de kɛ kasi la mɔgɔ minnu ye wotoro poussé ka bin feere ka jaba feere ka lɔgɔ feere i y'a faamuya wala k'u ka du jɔ olu du ninnu de bɛ ka ci a man ɲi jamana ma a man ɲi fanga ma fantanw dusu c'est à dire que fɛn man go ala ye i y'a faamuya bala ni fantanw cɛ ni fantanw ɲɛji bɛ ka bɔ a ka go ala ye dɛ fantan min se t'a ye jigi t'a bolo a tɛ se ka kungo fɔ mɔgɔ si ye k'o lakasi n ko ala bɛ dugu falaki o sababu la ka dugu ka halaki o sababu la Asimi kana to ka kɛ tile la bilahi n'aw bɛ fɛ dugukolo ko mankan in ka ban mɔgɔ minnu y'u ka duw jɔ i y'a faamuya bala a ye taa u ka du papiye minɛ k'a lajɛ papiye in bɔra min mɛri jumɛn de y'a di a papiye dilanna komini jumɛn na k'o lajɛ mɔgɔ min y'a dilan ka tila k'a feere mɔgɔw ma n'a y'olu tigiw sope k'olu tigiw minɛ walahi n'an baara bɛ ban dugukolo ko la mɛ mɔgɔ min bɛ kojugu kɛ o tɛ minɛ fo mɔgɔ min taara ka wari don dugukolo la k'a ka wari don sumɔ na k'a ka du jɔ olu de bɛ tɔɲɔ mɛ kojugu kunyanfan foyi tɛ kɛ o la ni kɔlɔlɔ tɛ ban an b'a ɲini mali zuzuw fɛ ka ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ u ka décision ta walasa nin ko in bɛ se ka ban cogo min na n'a y'a sɔrɔ dutura min bɛ ne bolo n y'a san commune min na o mairie bɛ yen o kumanda bɛ yen a fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen a santɔla olu de b'a fɔ ne k'a ka ɲi parce que i tɛ du terrain san abada n'i ma taa vérifier n'i taara vérifier o b'a fɔ foyi t'a la mais i b'a sɔrɔ du bɛ mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ la o b'a yira k'a fɔ ɲɛmɔgɔw de to k'u ka baara kɛ n'u tun b'u k'u ka baara kɛ mɔgɔ fila tɛ jɛ du kelen na parce que du kelen o kelen bɛ numéro kelen de b'a la a bɛ ko mobili plaqué bɛ cogo min na mais mun de bɛ t'o caya c'est à dire que mɔgɔ minnu bɛ baara kun na olu de corrompilen don bon en tant que olu tɛ ka minɛ ka don kaso la nin tɔɔrɔ tɛ ban nin gɛlɛya tɛ ban fantanw de bɛ tɔɲɔ bin bɛ kɛ fantanw de kan fantanw de ta bɛ tiɲɛ a man ɲi bilahi i bɛ taa mɔgɔ dɔw ka du ci c'est à dire que e min bɛ k'a ci a b'i faga ka tila k'a yɛrɛ faga i bɛ taa mɔgɔ dɔw ka du ci bilahi a bɛ taa fara jadisiw kan i bɛ mɔgɔ dɔw ka du ci bilahi a bɛ ban mali nationalité la a bɛ taa jamana wɛrɛ la c'est pas bon Asimi hakili to o yɔrɔ la o yɔrɔ sigi sen kan yanni i ka ban mankan fɛn fɛn bɛ dugukolo ko la mɔgɔ wɛrɛ nɔ tɛ cɛ nɔ tɛ muso nɔ tɛ an ka maires de nɔ don ani y'a faamuya b'a la waritigi ba i b'a sɔrɔ dugukolo b'u bolo u bɛ tila ka feere mɔgɔ wɛrɛ ma maire dɔrɔn t'a la dɛ i b'a sɔrɔ hali par exemple sisan ni dugukolo bɛ ne yɛrɛ bolo ne b'a dɔn ko n y'a feere mɔgɔ wɛrɛ ma mɛ n bɛ tila ka papiye wɛrɛ bɔ a la ka feere mɔgɔ ma nin bɛɛ bɛ yen mɛ sɛgɛsɛgɛli ni enquête n'an ka ɲɛmɔgɔw jɔra ka jɔ u jɔyɔrɔ la bilahi nin bɛ ban hali a tɛ kalo 2 k'a bɛ ban bilahi hali kalo 2 u t'a dafa baara la a bɛɛ bɛ ban mɛ n'o ko bɛ ka continuer min kɛra buwa tile la n'a fɔra ko hali bi ko mɔgɔw ka du bɛ ka ci mali kura kɔnɔ a man ɲi fanga ma dɛ wa a man ɲi hali jamana ma a y'aw hakili to o yɔrɔ la ka nin ko ninnu sɛgɛsɛgɛ nin papiye ninnu bɛ ka bɔ min mɔgɔ bɛ du terrain san i bɛ taa sɛgɛsɛgɛ foyi t'a la ka tila k'i ka i y'a faamuya bala san 100 économie ta ka don o da fɛ dɔ ka wuli sɔgɔmada kelen ka t'o bɛɛ ci cɛ o jigilatigɛ ye o ye jigilatigɛ ye ça veut dire que mɔgɔ sugu minnu b'o kɛ bi la o ka jugu ka tɛmɛ Yada Gali kan o ka jugu ka tɛmɛ Amadu Kufa kan a bɛ komi i y'a tigi da k'a tigi kan tigɛ de cɛ nafolo sɔrɔli ma nɔgɔ dɛ nafolo tɛ bɔ sanfɛ ka bin mɔgɔ dɔw bɛ nafolo sɔrɔ maɲumatɔ sugu bɛɛ la a dɔw tɛ sunɔgɔ i y'a faamuya bala a dɔw tɛ da fo dɔw yɛrɛ baara bolo bɛ banna k'u ka avenir dilan k'u denw ka avenir dilan i bɛ bɔ min kalama a bɛ ci i bɛ nin ye Mali dɔrɔn de la ye jigitigiw masa walahi i ka ɲi i ye baara caman de kɛ mɛ nin yɔrɔnin a bɛ ka jadisiw ninnu faga cogo min na ani min bɛ Mali kɔnɔ surtout Bamakɔ kɔnɔ o fana ka jugu ka tɛmɛ jadisi faga kan parce que n'i ye mɔgɔ jigi tigɛ a bɛ komi i y'a tigi faga n'i ye mɔgɔ jigi tigɛ a bɛ komi i y'a kɛ fatɔ ye an ka ɲɛmɔgɔ ko hakili t'o la surtout Asimi ka fanga in taabolo ka ɲi cogo min na bilahi n'i ye dakuruɲa kelen fɔ nin dugukolo ko la bilahi a bɛ bila Asimi ka bɔ télé la ka kuma siɲɛ kelen bilahi fantan fɛn fɛn ka du mana ci an tɛ fɛn kɛ dutigi la dɛ an bɛ taa mairie de minɛ i y'a faamuya bala ani mɔgɔ minnu sen bɛ ŋanamu la an b'olu de minɛ
Assimi dakurunya kelen billahi a bɛ ban sisan. Assimi ka bɔjɔ k'i jɔ Mali télé la 10 minutes k'a fɔ ko fantanw bɛ ka tɔɲɔ mɔgɔw ka du bɛ ka ci a kɔlɔlɔ bɛ ka bɔ yɔrɔ min na ni mairie don maire a bɛɛ tagatɔ don kaso la. Mɔgɔ minnu kan ka papier dilan i y'a faamuya la ko hakili to fantanw na u ka wari kana tiɲɛ dugukolo kelen kana feere mɔgɔ fila ma n'a feerela mɔgɔ fila ma k'olu to yen a bɛɛ tagatɔ don kaso la. I b'a ye a bɛ ban pewu parce que bɛɛ bɛ siran Assimi ɲɛ ka d'a ka kɛwale kan ka da i ka kɛwale kan bɛɛ bɛ siran i ɲɛ. Dakurunya kelen bila a bɛ ban sisan sinon fantanw bɛ ka tɔɲɔ dɛ mɔgɔw ka duw bɛ ka ci bin bɛ ka kɛ mɔgɔw kan kiri zoro bilahi ni ne ye n sigi ka sɔn kɛ nin fɛn ninnu lajɛ ko nin bɛ ka kɛ Mali kura de kɔnɔ cɛ solution tun kan ka sɔrɔ na nin tun man ka y'aw tile la parce que ka mɔgɔw ka du ci a ka jugu ka tɛmɛ jihadisiko kɛlɛ kan ka mɔgɔw ka du ci bilahi a ka jugu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan a bɛ komi i y'a tigi faga de quoi parce que e taara combien de millions de du terrain na foyi yɛrɛ t'i bolo tuguni banque la i y'a bɛɛ ta ka taa bɛɛ don bɔgɔ la dɔw kan na dɔrɔn k'o bɛɛ ci k'ale ka dugukolo don kuma tɛ se k'o ban wa misiri k'a ta ni mɔgɔ ye so jɔ déjà i y'a faamuya la cɛ o cɛ n'i y'a ci i kan ka minɛ de k'i faga yanni i k'a ci fɔlɔ a ko kan ka taa fanga de la k'a ko ɲɛɲini bɛn ka k'a ko la mɛ k'a wuli dɔrɔn ka taa mɔgɔ ka du ci a dɔw yɛrɛ bɛ t'i ka du ci i b'a sɔrɔ o ta tɛ foyi ye misiri kan ka ta nin kama mɔgɔ ça veut dire n'a ma ɲɛ k'i ka du dɔ déjà a kuma ka taa tribunal la solution ka sɔrɔ a la o ka sɔrɔ ka to ka taa mɔgɔ ka du ci franchement c'est décevant c'est honteux a ma ɲi jamana ma a ma ɲi fanga ma mais wari tɛ sɔrɔ manima wari tɛ sɔrɔ cɛ bilahi ne bɛ mɔgɔ dɔw ye u bɛ wari sɔrɔ cogo min na ko Ala de b'a dɔn hali mɔgɔ dɔw tun b'an bolo faransa muso a n'a cɛ combien de millions i y'a faamuya bala o mɔgɔ fila jɛra tellement que muso n'a cɛ ka di u bɛnna i y'a faamuya bala ka taa du jɔ Mali kɔnɔ valeur bɛ taa 300 millions na o cira Buwatile la Bacili ninnu y'a bɛɛ ci bon sɛgɛn cɛ walahi Assimi solution ɲini o la i ka hɛrɛ b'a la i ka kunnaja b'a la ni président fɛn fɛn sera ka solution sɔrɔ Mali dugukolo ko la walahi Ala b'a dɔ ye fantanw b'a dɔ ye wa i bɛ don arijinɛ kɔnɔ bilahi ni président fɛn fɛn sera ka solution sɔrɔ Mali dugukolo ko ŋanamu ni nin tɔɔrɔ juguba in na ka nin ba anw da la walahi Ala bɛ don arijinɛ kɔnɔ mɔgɔw tɔɲɔna mɔgɔ min ye ne wele ko Bala yɛrɛ nin émission kɛ nin kuma kɛ an tɔɔrɔla an sɛgɛnna an bɛ Faransi an bɛ Amérique an bɛ Côte d'Ivoire i y'a faamuya wala an tɛ papier dɔn an tɛ foyi dɔn an bɛ taa dugukolo san maire bolo an b'a san an balimaw bolo an b'a san mɔgɔw bolo mais an bɛ bɔ min kalama dɔ bɛ nin jɔ k'a t'a don o b'a yira k'a fɔ ɲɛmɔgɔ de jɔlen tɛ et sinon a tɛ se ka kɛ Faransi yan a tɛ se ka kɛ Faransi yan dugukolo kelen u k'a feere mɔgɔ fila ma a il faut ka diɲɛ wuli a tɛ kɛ yan olu ka ɲɛmɔgɔw de jɔlen don ka bɛɛ ka hakɛ d'u ma mais an bɛ Mali kura kɔnɔ i y'a faamuya bala n'aw y'a ka baara bɛɛ ɲɛsi ko jihadisi dɛ minɛnsan dɛ non o dɔrɔn t'a ɲɛ ye o mɔgɔw bɛ ka kɔngɔ muɲu an bɛ ka mɔgɔw fo o la mais n'a fɔra ko mɔgɔw ka sigi kɛnɛma fana cɛ an tɛ kɛlɛ kɛ dɛ an t'o kɛlɛ kɛ dɛ a ye solution ɲini a la papier dilanna yɔrɔ min na o tigi ka minɛ parce que a tɔɔrɔ in bɛ bɔ yen de tɔɔrɔ in bɛ bɔ yen de olu de bɛ papier in dilan ka tila ka caya ka du terrain kelen ka feere mɔgɔ 100 ma nin man ka kɛ aw tile la solution ka ɲini a la nin ka dan sira la ni nin tora ka kɛ aw tile la dɔrɔn a ma y'aw ma dɛ bilahi hakɛ bɛ se fɛn bɛɛ la hali kulu hakɛ b'a yɛlɛ i y'a faamuya hali nɛgɛ hakɛ b'a yɛlɛ hakɛ man ɲi bilahi ni président fɛn fɛn sera ka nin ko sigi sen na walahi maliyɛn dɔw bɛ k'i fɛ parce que a tɔɲɔ barika ka bon kojugu bilahi mɔgɔw de bɛ ka tɔɲɔ dɔrɔn mɔgɔw de bɛ ka i y'a faamuya bala ka mɔgɔw ni fɛnw ta tiɲɛ dɔ bɛ wuli sɔgɔmada kelen i y'a faamuya bala ka taa masin jɔ i ka so la k'a bɛɛ ci i b'a sɔrɔ a tigi yɛrɛ ta tɛ ko se b'a ye ko wari b'a kun o mɔgɔ sugu kan ka taa kaso de la n'o kɛra a tɛ du ci tuguni a tɛ mɔgɔ ka du ci mais c'est même pas normal n'a y'a sɔrɔ ne taara n ka du jɔ mɔgɔ dɔ ka terrain kɔnɔ n jo t'a la walahi an kan ka taa fanga de la fanga k'a ban fɔlɔ mais ne man ka wuli dɔrɔn ko se bɛ n ye ko n bɛ taa mɔgɔ dɔ ka du ci non c'est pas bon an ye nin ko sugu ninnu dabila fanga ka solution ɲini nin ko sugu ninnu na franchement c'est décevant Mali ko yɛrɛ de tɛ ban bo bara 120 de bɛ yen ni bo bɛ ka sɛri ka bɔ nin wo in fɛ ni k'i b'i bolo kɛ k'o kunbɛn
a bɛ seri ka bɔ wɛrɛ fɛ mali problème yɛrɛ de ka ca quoi mais président min b'an kunna n'an bɛ ka taa vidéo a bɛ vidéo ye président min b'an kunna a bɛ vidéo a b'a yɔrɔnin tigɛ ka ci président ma ko ne ko ten a kana fanga in bila abada mali dugukolo ko maire zone fɛn fɛn tun bɛ k'a bɛɛ bɔ yen i y'a faamuya bala ni mɔgɔ y'a ka du jɔ déjà i y'a faamuya n'i ka du jɔ déjà k'i ka wari investi du la a kana ci solution bɛ sɔrɔ a la n'a y'a sɔrɔ ne min ka du jɔ dugukolo la nin jo t'a la n kan ka dɔ wɛrɛ ɲini ka d'a tigi ma o ka fisa ko an ka du ci u ka solution ɲini a la sinon c'est trop walayi an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na Abibu Cam natural mugu a sedal sagaw bɔra tuguni kunun an ye u ka lagalagatɔ belebeleba dɔ ye n tɛna a tigi tɔgɔ fɔ parce que nafa t'a la lagalagatɔ a tɛ se kuma la nafa t'a la amalidɛmu u taara vacances la Mali o sigilen bɛ yen ko u ni Abibu Cam ka kɛlɛ sababu bɔra min na k'olu ka tɔn kɔnɔ ko groupe kura dɔ sigira ko i y'a faamuya b'a la ko CEDER 100%. Wa a jɛkulu c'est à dire que o bɛ tɔn kura fɛn fɛn sigi i b'a sɔrɔ mɔgɔ kelen de b'a bɛɛ kɔnɔ o b'a la Arasbachi soutien Arasbachi 100% Arasbachi kunberenku Arasbachi kunsigi Arasbachi kokala nin groupe bɛɛ sigilen bɛ mais i b'a sɔrɔ mɔgɔ kelen de bɛ nin bɛɛ kɔnɔ bɛɛ bɛ fɛ ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye k'o ye groupe laban min sigi Faransi kɔnɔ comité laban min sigi n'a tɔgɔ de ko 100% ni Kadafi de tun y'o ɲɛmɔgɔ ye ni Kadafi taara ka bɔ a kɔnɔ parce que tiɲɛ tɛ yen i y'a faamuya Kadafi wari min di a taara k'a bɛɛ to a kɔrɔ c'est à dire que Kadafi yɛrɛ bolila ka bɔ a kɔnɔ de parce que hɛrɛ tɛ bɛn tɛ hasidiya o ɲɔɲalen d'a kɔnɔ jɛkulu in ma da taaɲɛ kama parce que jɛkulu ɲɛmɔgɔ o ye ɲɛmɔgɔden de ye o ye faso kumasuluden de ye o mana fɛn fɛn sigi diɲɛ kɔnɔ barika tɛ don o la o ye comité min sigi ko 100% Kadafi de tun y'a ɲɛmɔgɔ ye Kadafi taara a ma kuma hali a ka wari a jɛra bɛɛ kɔ ye Koyita ba n'u b'a fɔ a ma ko Lion de Lion o de tun y'a porte parole ye o taara min ye ja o jaabi olu bɛɛ taara k'olu ka o tɔn kura min tun sigira k'a sariya tun ye de i y'a faamuya b'a la porte parole o bɛ se ka cotisation minɛ trésorier o bɛ se k'a minɛ président o bɛ se k'a minɛ mais n'i y'a minɛ dɔrɔn i bɛ Koyita ba de wele o de ye porte parole ye n ye cotisation par exemple sa n'a y'a sɔrɔ ne ni Abibu Cam yɔrɔ ka jan mɔgɔ minnu bɛ ne kɛrɛfɛ olu bɛ wari ne bɛ olu ka wari minɛ ni n ye wari minɛ n bɛ info bila groupe kɔnɔ k'a fɔ Koyita ba ye n ye karisa ni karisa ka wari minɛ a bɛ sɛbɛn k'a bɛ sɛbɛn mɔgɔ minnu tun b'o wari minɛ na Abibu Cam ye mɔgɔ caman ta de fara ɲɔgɔn kan wariw encaissé dɔw i b'a dɔn ni bɛɛ y'i ta minɛ don dɔ de bɛ di aw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la e ye min minɛ nin ye min minɛ nin ye min minɛ aw bɛɛ lajɛlen bɛ na o bɛ fara ɲɔgɔn kan Abibu Cam ta ma se ka sɔrɔ kɛlɛ wuli kun filɛ nin ye Abibu Cam ye cotisation minnu fara ɲɔgɔn kan a fɔra ko a ka nana ye Abibu Cam bolo sera a ma o de la ni ne ye nin denkolon den sigilen lajɛ k'a bɛna fɔ mɔgɔ ma ko zon jigilatigɛ don hɔrɔnya min t'i la a ko bɛ hɔrɔnya k'i la n'i yɛrɛ dabara ye a tɛ passe o e tɛ danbe kan e tɛ danbetigi den ye ko b'i yɛrɛ dafa ni dabara a tɛ marché o Abibu Cam filɛ nin ye fɛn bɛ ka yɛlɛ a la bi a ka bon hakili ma nin de y'a ni CEDER mɔgɔw bila ɲɔgɔn na ja wari fɛn fɛn bɛ ka d'a ma a bɛ ka bɛɛ don a ku la a bɛ ka bɛɛ don natural mugu la a bɛ ka bɛɛ don capote la nin denkolonden in lajɛ ne ma fɔ dɛ CEDER mɔgɔ de bɛ k'a fɔ depuis i bɔra ka vidéo kan ni bi cɛ o ma jɔ bɛɛ bɛ ka bɔ ka taa fɔ i ma k'i ye zon de cela veut dire que u y'u ka wari dun de kunun n'u ka lagalagatɔba dɔ lamɛn yan fɛ cɛnin bɛ yan de mais a taara vacances la Mali la o de ko ni Abibu Cam ka kɛlɛ ma sɔrɔ dɔwɛrɛ nɔfɛ ko ani mɔgɔ minnu ka surun olu ka cotisation di Abibu Cam ma i y'a faamuya b'a la trésorier mago sera wari ma don min na wari ma sɔrɔ Abibu Cam bolo n'o kuma fɔra a bɛ digi Abibu Cam na kɛlɛ kun filɛ nin ye mais c'est décevant anw donna CEDER kɔnɔ fo ka bɔ k'a fɔ ko an ye mɔgɔ ka wari don a tɛ yen anw de tun b'a bɔ an yɛrɛ ko k'a di CEDER ma mais Abibu Cam filɛ nin ye o bɛ tila ka n'i sigi k'ale bɛ dɔ fɔ mɔgɔ ma mais a malo ka bon quoi a malo ka bon yawa nin de fɔra Abibu Cam tɛ se ka bɔ k'i tɛgɛ da kuranɛ kan k'a ma wari don ni danbe tun b'a la kuma min bɛ ka fɔ bi a tun kan ka bɔ de ka kuranɛ ta CEDER mɔgɔ bɛ k'a fɔ ko n y'u ka wari don ne m'u ka wari don tɛgɛ filɛ kuranɛ kan
ne bɛ ka dɔ fɔ dani ma n bɛ ka dɔ fɔ rasbalayira ma n bɛ ka dɔ fɔ nasira ma n bɛ ka dɔ fɔ jɛnɛ ma k'u bolila ni mɔgɔ ka wari ye ne bɛ se ka taa CDR ka wari dun cogo jumɛn n bolo fɛ kuranɛ kan n ma wari dun o ye nkalon de d'an na mais a y'u ka wari dun ten ne ma ɲɔgɔn denkolon den ye diɲɛ kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'i bɛ dɔ fɔ mɔgɔ ma o sɔn kelen kana tila ka taa ye e la n'o yera e la e kan k'i yɛrɛ faga de bon e ka nin ye zon bɛ bisimila i dɔn alimami bɛ bisimila i dɔn CDR cotisation a y'a bɛɛ dun i ma ye depuis a bɔra o y'a kunbɛn a ma kuma tuguni n'a kumana pirafu de bɛ dalilu de bɛ yen témoin de bɛ yen han e ka t'i sigi ka dɔ fɔ mɔgɔ ma e ka tila ka y'o baara kelen na tɔgɔ jumɛn bɛ la hɔrɔnya kɛnɛ kan baganden e tɛ foyi ye ni baganden tɛ mais c'est que ça wa o ka kɛlɛ kunbɛn de filɛ nin a bɛ t'i sigi min bɛ se min na i tɛ bila yen o ka CDR ɲɛmɔgɔya di e ma i k'u sigi u sen tɛgɛ kan ka CDR ɲɛmɔgɔya di ma i k'u t'u ka wari bɛɛ dun a bɛ faransi a bɛ sotarama boli bɛ ɲini k'a faga mais économie zéro a b'a sɔrɔ cogo min a bɛ taa ten kalo bɛ sa yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ juru yɛrɛ la ne yɛrɛ t'a dɔn nin ye mun den modèle ye quoi anw filɛ an ka compte fara fo k'a bɔn k'an ka duw jɔ ka tila ka dutara 20 san mais ale filɛ nin foyi i ɲɛ t'a la n'a b'a ka vidéo k'an bɛ faransi yan de an si banna déjà an bɛ to yan de i bɛ to yan de parce que i ma ko dilan yen n'i ma ko dilan yen tɛ diya ye i tɛ se ka taa yen n'i taara yen nɔ i bɛ si kɛnɛma nin denkolon den in lajɛ CDR mɔgɔw ka sariya kɔnɔ 100% min sigira ni Kadafi tun y'a sigi ni Kadafi bɔra kɔnɔ parce que hɔrɔnya tɛ jɛkulu in tɛ avancer a ma da taaɲɛ kama Kadafi y'o jɛkulu min sigi n'a bɔra kɔnɔ o ye Abicha minnu de bila wari minɛ na a ye wari fɛn fɛn minɛ a y'a bɛɛ dun an bɛ taa min n'o fɔra i bɛ dimi wa Arasa y'a denw ba de kɛ président ye ko 100% président o kɛra Nata de a denw ba Nata ne m'a fɔ ko nin muso in nin bɛ se ko la dɛ a yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ nin waati in na mais i y'a faamuya b'a la o ye Abicha mun gɛn ka bɔ jɛkulu min kɔnɔ o ye Nata de ka président ye kunu Nata de kɛra président ye kunu cɛ ne y'o de fɔ ko CDR ye nin de ta ye nin de ye CDR tigi ye mɔgɔ min bɛ Mali kɔnɔ hali bi Arasa bɛ ka sin min fo ka muso yɛrɛ kɛ i y'a faamuya b'a la komi jugu sago ni muso sin bɛ ka minɛ k'a lajɛ a filɛ Arasa bɛ ka sin min bi bebe Nata ka bebe Arasa bɛ ka sin min fo ka Nata yɛrɛ kɛ jugu sago ye Arasa b'o labila direct o ye Nata kɛ 100% président ye wa o jɛkulu bɛ jigi da a tɛ yɛlɛ a y'a sɛbɛn ka bila ye dɛ Nata kɛra min président ye o jɛkulu bɛ jigi da a tɛ yɛlɛ a tɛ se kumakan duman na c'est à dire que a tɛ se ka mɔgɔ yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan nafa t'a la a jolimaka go i y'a faamuya b'a la ni mɔgɔ yɛrɛ tɛ bɛn ne ma Nata ye ko a ni mɔgɔ bɛnna ne donna CDR kɔnɔ fo ka bɔ CDR kɔnɔ an taara réunion fɛn fɛn kɛ Nata ni mɔgɔ si ma bɛn fɔ la aw bɛ taa réunion kɛ cogo min na a bɛ segin ten de ale ko ale ye Ala de ale de bɛ ko dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan n'ale ko min o de bɛ kɛ parce que ale cɛ ta de ye CDR ye Nata kelen et k'o kɛ CDR président ye ala ko CDR de banna quoi CDR c'est à dire que an bɛ k'a fɔ ten de quoi mais a tɛ yen a tɛ yen n'a fɔra ko Nata de bɛ kɛ CDR 100% président ye non mais Ala ka hinɛ aw la quoi parce que mɔgɔ tɛ yen o mɔgɔ tɛ yen c'est normal a bɛ k'a ye e ni Ala n'a kira cɛ mɔgɔ min ma se ka haraka o de bɛ kɛ ala a cɛkɔrɔbaw bɛ yen ni ne ye Kalilu Daramɛ ni fɛn ninnu ye olu bɛɛ bɛ yen nɔ mais Nata de taara kɛ ko 100% président ye c'est ça mais ale de bɛ fɛn bɛɛ kɛ Arasa ye a bɛ bɔ Faransi avion yɛrɛ Faransi billet da ka gɛlɛn cogo min na a bɛ denw fililen to a y'a faamuya b'a la ka taa di Arasa ma ka tila ka sin don Arasa la Arasa bɛ sin min n'i y'a faamuya b'a la ni dugu jɛra Nata yɛrɛ bɛ kɛ ko musokɔrɔba i y'a faamuya b'a la fari bɛ faga kunsugu bɛ fereke i y'a faamuya b'a la duloki min b'a kan na nɔnɔji bɔnnen b'o kan dumuni ji bɔnnen b'o kan a jugu sagolama c'est normal Arasa bɛ fɛn bɛɛ t'o bolo kɛ Arasa bɛ fɛn bɛɛ to a bolo bon ale de kɛra 100% président ye ni ko ala non ko mais non mais non ça veut que nin jɛkulu in banna de quoi c'est ne yɛrɛ tɛ kuma nin jɛkulu yɛrɛ kan parce que nafa t'a la mais ni nin waati ninnu t'an tɛ kuma kan komi Abicha mun y'anw dɔgɔya yan a yɛrɛ tuuru sera a yɛrɛ ma c'est pour ça que mais an tɛ kuma ninnu kan an tɛmɛna ninnu na a mɛnna jɛkulu ma se ka foyi dilan foyi depuis k'an to a kɔnɔ baara kelen min sera ka kɛ o ye kɔrɔbiya ye kɔrɔbiya ye suta mobili depuis an b'a kɔnɔ baara kelen min kɛra o kɛra kɔrɔbiya ye
suta mobile dɔrɔn de an sera k'o dɔrɔn de san k'a di misiri dɔ ma sinon ne ɲɛ tɛ baara la diɲɛ kɔnɔ sɛnɛ sera ka min kɛ kɔɔri biya ye a ye suta mobile dɔrɔn de san o yɛrɛ mɔgɔ b'o fɛ yan mɔgɔ bɛ suta mobile fɛ e ka baara kun fɔlɔ ma kɛ foyi ye ko fo mɔgɔw ka sa jɔn bɛ saya fɛ depuis a y'o a ka association wari fɔlɔ don o la kɔɔri biya ye jɛkulu in bɛ ka taa de kɔɔri biya ye jɛkulu in bɛ ka taa lahara de ko n'a ta kɛra comité 100% présenté ye fali sara boci banna pewu o jɛkulu a y'a sɛbɛn ka bila ye de n'a donna da la a k'a fɔ ne ma ko tu mɔriya a tɛ don da la n'a ta jolima ka go a dusuma ka go a dabara ka bon ani mɔgɔ tɛ bɛn n'ale ko min n'i ma to o la mais c'est fini c'est à dire que n'a ta kelen de b'o tɔn yɛrɛ kɔnɔ 100% i b'a sɔrɔ n'a ta kelen de b'o kɔnɔ jɔn bɛ t'o kɔnɔ han ka mɔgɔ dɔw fana fɛngɛ yan fɛ ko besiki olu bɛ mali la olu bɛ faransi k'a kan mɛ ko a ka bon hakili ma c'est-à-dire saga tɔn yɛrɛ de quoi saga tɔn ne bɛ faransi a wari bɛ n kun ne ma kɛ ɲɛmɔgɔ mali mɔgɔ de bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ an bɛ wari b'an kun yan ka ci olu ma olu de trésorier olu de fɛn bɛɛ ala ka ɲɛ ka d'a ma an bɛ bɔ kuma la nin tun ye bi ta ye voilà comme n y'a fɔ aw cogo min na facebook mɔgɔ ye misa ci ma kunu tuguni ko n ye video dɔ kɛ ko bɔn ko agression b'a la dɛ u y'a signalé dɛ u y'a kɛ tan an bɛ yan n bɛ tila sisan n ɲɛ t'a la mɔgɔ hakɛ min bɛ yan même pas 180 mais n bɛ tila sisan président b'a la mɛ n bɛ tila sisan a bɛ se président ma barika de bɛ anw na wa n'an ye kuma fɛn fɛn fɔ a bɛ ta parce que an bɛ tiɲɛ de kan tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala ye wa tiɲɛ de ka bon c'est ça ne balimaw an bɛ bi ta bila ka bɛɛ lajɛlen fo jusqu'à mete k'i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ ɲɔgɔn bolo abudulayi samake k'i fo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ ɲɔgɔn bolo hali bi an ka ɲɔgɔn minɛ baara bɛ ka kɛ mali kɔnɔ bi a ka bon hakili ma minɛn wɛrɛw sanna minɛn wɛrɛw jiginna mali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la président bɛ ka nin di jamana kɔnɔdenw bɛ lafiya cogo min na bilahi a bɛ k'o baara kɛ aw ka wari a bɛ ka k'a kɛcogo la bɛɛ k'i hakili sigi komi ŋɔmi yiranna mɔden jamana in bɛ se ka danbe kɔnɔ bon an ɲa bɛ mɔgɔ caman fana na bon o bɛ ka photo dɔw yira min y'an ka terrain ko komi terrain ko bɛ sen na terrain bɛna wuli sow jɔlen tun bɛ terrain sira la depuis le temps de IBK depuis fɛtɛlɛba tile umazi kɔrɔ ninnu de bɛ ka na ko terrain tɛ wuli ko i y'a faamuya wala terrain sira bɛɛ tiɲɛnen don sow jɔlen b'a la sabotage de quoi photo ninnu ye depuis IBK tile hali CDR min filɛ nin ye olu y'u ka dugukolo fɔlɔ min san ko o tun ye terrain sira de ye ka taa terrain sira san ka tila ka forage k'a kɔnɔ ka fɛn bɛɛ k'a kɔnɔ o labanna ka gɛn ka bɔ yen i y'a faamuya wala mais photo minnu bɛ ka yira kunun ta don bi ta tɛ de bɛɛ k'i hakili sigi terrain bɛ wuli bɛɛ b'a ye asimi ninnu n'olu ye fɛn fɛn fɔ o b'a kɛ de wala an ɲa bɛ mɔgɔ dɔ la k'olu bɛ lagosili kɛ terrain tɛna wuli siraw so jɔlen bɛ terrain sira la de a donna tan a bɛɛ photo kɔrɔ ne de y'a fɔ asimi ninnu bɛ ka baara de kɛ k'aw bɛɛ bila yan an bɛ ɲɔgɔn bolo merci beaucoup ensemble big up à vous tous